Jona Pambagale, Dununga Sangari. Beautiful Sangari Bamandala. Abari Sangari Mojana Pambagale. Nivoli Moga Jona Pambagale, Dununga. Sangare Sayalema, Jena Pambagale. Sangare Sumayama, Ajana Pambagale, Dununga Zuzumini. Ajana Pambagale, Body Sangare. Pambagale, Sangare, Yana Pambagale, Dununga. Sangare Dununga. Grandmama Sangare, Majina Pambagale. Bamakele ma, I don't want to Bamakele, do not know about the Sangare. But I will let you say, Mogajon got Bamakele, what is Sangare? Abamakele ma, I didn't have Bamakele, I do not know what is Sangare. Can I stand back here? You go come with me. Looking at the I'm not doing it. I'm not doing my issue. One moment in issue. Go by the Sangari, Sangari, you and anybody like you. Never was I was going to follow. What do I know? We can let you go for long Monday. Mandem matake komi ko kwa yesulon de ori amina sanga de hugo yesulon wona e fly mo mo de to aife o mo de to mo ko bari o de blala yin ko wa to lo tigi ro ira ila so ne mo ko sila bo to sawo to na fo yo aiwa ne ko ko wali lala mama wona wali lala shugala tigi wali lala ne la ko wali lala shabu bala ni wali lala awa ko madu wali lala na mala dia le tande aja ini ko ai no wadi ni de ni lo ya fakana ni zo ni ko madu kumbo yo ini zo Talibundile kumbo yo inizu, Jelemaru digi inizu, Ndogade digi inizu, Temeli kumbo yo inizu. Jabara jakte jano ari, kota biri jano ari. Jabara kumbo yo inizu ba, duta la to. Abita mashino. Ini telefon ngai. Kri. Ini mana kan ngona gelan kisulo. Isi kita mana kan kokuna kokunia, angkulo bisu kana no ba koku. Ini lagi dividi je, you Isangari bali. Saya malu la plate terus. Mahamudu ni ngali kan ya lo beli dengan. Cak ko hari ni don dengan naro jaga do di na ko dan mandi. Mahamudu ni ngali julo na ko beli julo. Cak ko bali ni ke ko bali ke amne ko ba ko da ka ba bala. Mahamudu ni ngali julo na julo na. Imana ka ko madu ni be ke jeni madu ni ke ko fadi ay. Ko tabuka wulu do ko ya tange ba ba ni je bari bangi juli la bulu. Bulu da be ke jengen ko na ka bangi na maga la fa di bala wulu ke de ko fani. So ko na ta bi bani Lubalo, esto como va ni ko le ma ko nyon wali mude la di fe di bolo ni mala de gele poputa furi ki ba do poputa bulu munde aja na mala ni fa mai no wadi ni de ni ju na mala jere me na mala forma ko ko le ta o de ko ko mo na mi ko ni da ya kile kun ga yi da ya kile de te ko aja ya ko o tiari Siente mwana bola mogoro so ni siente mwana mogoro ala ka mani ni nonziwa ate magata ka wa tesigi ate ka bla kolike ate bla kolike namara ala ka biese me barkalira so ala me no magata te me ko sana sama ko to ala ka je sila ka je nyala ko ka tikira ko ka tikira ari bagariya ibe ala talu ka ala fo ka ala woni malo ka barika bla ibai gengeni se iba Gengeni dese iba gemble nyoye iba dese nyoyo iba ni polika woni niki nyono ni da ala fuike ala tawliki tiba barika bla me na itara ki to kana ibele ala me tiba mai ni ga masebelege barika bla iba si kota
ni ya bakala to ko na bila no ta sanga me ko ni sambilo do ka faka fa ko isima na do ko limo ko ta supina ni telepina ni besa to ko ko akaja ka da ko ba wadi fa ni ga jira la mela mo ko fa ni ga da to ko la ta to ko ka do ko bo ni na wara fa ba ikelepe oge ni kelepe ni le lori nama ni nama ba ta ka fa no ga bo ni ko ka lori ne ko ge lori ni ka lo ka sa ikelepe be yele bo ni nama ba fa no ga bo ni ko ka tele ni ba ka lo tele ni ne mi lo jafe Mama sangare ma jenina pomma kele sila bosuno a jenina pomma kele dunga sangare bare hey jabero a jongo to pomma kele flamu sote mo nanimba a jonna pomma kele dunga sangare yiro fo sangare ba mo ndala abari sangare mo jonna pomba kele ni vole mo ke kumba jonna pomba kele dununga ye ko sangare se yala le ma jina pomba kele sangare suma yama a jonna pomba kele dununga du zulumni aja na pomba kele bari sangare pomba kele sangare ya na pomba kele dununga e sangare ya dunu ko kai kele ngara mama sangare fa ma jene na pomba kele ma ajongo ta pomba kele dununga bari sangare ma maka jongo to pamba kele kwari sangane apamba kele ma ajerina pamba kele adunu kan kwari sangane kala tambaki ni ko ka be ko kin ne do ni ne ya na do ni ji are ale ma deri fa ma ni su namo boni mo ma di ni su namo ko bari sangari bari sigiro joni bari la ro jugu nya be ko sila ko na koro modu ngai na mi ke nai na le sigiro pro la mande ma ta ke ko mi ko kwa yi sulon de o ya mi na sangana de ko sigi sulon ko e fly mo mo de to ai fe o mo de to mo ko bari o de bla la yin ko wa sulon sigiro ya ila ko ne mo ko sila ko to Sawo sona foyo. Aiwa. Nego kuma wali lala, mama wala wali lala, shugala digi wali lala. Nela kuma wali lala, shabu bala ni wali lala, awa kuma du wali lala, namara dia le tande. Aja. Ini bawa ni wadi ni dengan ni loja. Fakna digi ni zo. Kalau komadu kumbo yo ini zo. Talibutule kumbo yo inizu, Jelemaru digi inizu, Logade digi inizu, Temini kumbo yo inizu. Jagora jagde janoa ari, kota biri janoa ari. Jagora kumbo yo inizu ba, dutla to. Abito mashino. Ini telephone ngai. Kri. Ini mana kan ngona gelang kisulo. Isi mana kan ko kuna bukunia angu lopi sufra no ba ko. Ibla di bidite, you Isangari bali. Saya malu la plate terlalu. Mahamadu ni ngali kan ya no beli dengan. Cak ko hari ni don dengan naro zaga do di na ko da bumandi. Mahamadu ni ngali julo na ko beli julo. Cak ko bali ni ke ko bali ke amne ko ba ko da ka bala. Mahamadu ni ngali julo na julo de julo na. Imana ka ko madu ni ke jeni madu ni ke ko badi ay. Ko tabuka wulu do ko ya tange ba abangi je bari bangi juli la bulu. Bulu da be ke jengen ko na ka bangi na magade la fa de bala wulu ke de ko fani. So akoro na ta bi zabani lubalo eto ma bo ni ko le ma ke ko nyawari mu de la di fe di bulu ni ma de gele po puta furi ki ba do po puta bulu munde aja na ma ni fa ma no wadi ni de ni zu na ma la jere me na ma la forma ko ko le ta
Siente mwana bola mogoro so ni siente be mwana mogoro ala ka mane ni nonzima ate magata ka ke wate sigi ate ka bla koli ke ate bla koli namara ala ka duye sama barka la so ala ba no magata te be ko sana sama ko chufo ala ka je sila ka je nyala ko ngati tira ko ngati tira ri bagariya ibe ala talu ka ala fo ka ala woni wallo ka barka bla ibai gengeni se iba dengeni dese iba demble nyoye iba dese nyoyo iba ni bolika woni niki nyono ni da ala fo ige ala talu ige tiba barka bla mais na itara ki to kana ibele ala mena tiba mai ni ga masebelege barka bla ibai si kota ni ya bakala to ko na bila no ta sanga me ko ni sambino do ka faka fariko isimana do ko limo ko ta supina ni telepina ni besa toko de ko akaja ka da ko ba wadi fa ni ga jira la mela mo ko fa ni ga da toko la je toko ka do ko bo ni na wara fa ba ikelepe oge ni ikelepe mille lolori nama ni nama ba ta ka fa no ga bo ni ko ka lolori ne ko ge lolori ni ka lo ka sa ikelepe be yele bo ni nama be fa no ga bo ni ko ka tele ni be ka lo tele ni ne mi lo jafe Voilà. Bamala di mana dia bamala poma di Syria. Bamala poma di itu. Saya dua punya pendai kenapa nak kasih. Habis Syria bukan sama dengan saya ikut bamala di Syria. Kami mana kita ikut bamala poma. Bah orang tu tak boleh nak kita berhenti kami nak Tuhan orang tu pilih. Dide kele parufe la tana kaya lo pupo la korefa na kasomani kusopo kusuila kukula na nini analala ailope aiga kukula ni abarlo lebe chawani fama chawo dinya baluri awamba dinya diki Gobari lebe koni donifi Bari sangar awama diya baduri Baba gringa fiye lodi ne kongalo bide Ahine kini ne ba niye kongalo so ibe dosu sura Niye kongalo so ibe suma iso Sabla tole dosu kolo ka to suma kolo ka tla ka to fogo ya polo Ilo kolo so ibe dosu ke ya no fide suma ke ya no Jomani na kwa mbele la kulunga mbogari Suya dibi barija suya dibi awa madunu nya baduri Nimbole muri mo fama e ade nya baduri sumana famba Badu mami ba nige jigi ko Koro wani ta hanu diale fakana la baduri yara Nono beliya mani ne balu bari
ala ma jibo la ju na ju mo ma den dunia ansu na na mala fa ma da ko ko ngone mala ji ni to ma to so ko ko ni to ma ansu arabe ibese andre de ma tal fi dunia ne to ba lo kan ko ba ni wala madla drissa kana bagari sangare namara fama kana ndakoro bo bikligayna netuta anga sira di donsoma folini tantoni walañ ma don o bi krenkren kadi mandeni wasolo donsoma donsoma ni kan baw ambe aw kelen bela jene soro ni ka aw fo aw skiro la ni watina anga donsobo fenfe ni olu be buguni ananu kandugula anga foli krenkren be olu bela jene nye mande ani wasolo dakunya kele barsabla donso ya nye kelen pedronde bela jene do fenkelena go fana be fra fenkelena o donso ambe olu soro ni ka ufo bikligayna donso munu ye donso ya kala ni ka nye don ka don to koromana ka kramoke do kramoke ka kalande do kalande ka kramoke muso do kramoke muso ka kramoko deun do ka korow ni adogonu do dakunya kele ka kramoke don o donso aw ni ko ni aw ka wati sele bikligayna anga somo munu ye somo ya kala ni ka nye don ka doma ya kala ka nye don ka wemba ya kala ka nye don jinatigi munu nga jine ko make nyini nyala ni olu ye jine ko infana kala ni ka nye don o jinatigi u bikligayna ansikilen do ni don ba nun kelen bela jine nye fleli fin fima diamant klama fon be ka damne turabu ngoloni ngon koloshi anga fleli fin be ali kunok makelaw anga foli be nunu bela jine nye bi ni aw ka jem kan sanuma ni jem kam na beski aw ye sibiri do yow fe ni ke kanya tan gonton katabla ni ke kanya mu ani kelena kiri do yow fe ni o ye bi to yongo donye ni ke kanya ta ani saba katabla ni ke kanya ta ani durula donso ka jonkeni donc donso ka kalande manden korolen kanuba bakar sangare namara fama bi neskira tuguni ngongum mena aw baro ka awla ni sodia ka kala ka manden koroman chama nyafo awye o ka nyuma kelaw ka nyuma fuye ka fitri ngalew fana ka fitri wala fana fo uye ka kala ka mo fana fo aw fana nyana kolosi kan ka ke mo mununa mo munun be ko nunu ngono ni ka tien antina mo to fo ma même mo jogo de fo ame foleni tantoni wala nyuma don amba kengre ka di kan ban la de bawma bi baroy atina ke ka fo kambi ka mo koromat kede ambi ka joni de fo barsabla jeklu kera tugo mo do de be munun be asengoro shor kununa kana ko nunu ka ubero nyami halni ye donso ya kuma chayale bi ebe mo do soro munun be munun salula krefe mana kamfo ni to so tasa kamfo ni kuma la gushilen fo mo bla nan fek ya kamfo la mo ni yonche ni suma ya ngele ale bi suma te suma fe duma fe wayimba ba fe jinatiki refana te jinatiki fe e ta soro mo ni do de be salam alaykum mo nu lube mo do ni yonche kalu kamfo la bi menasigi ka maw kalte kelen fo aw nyana ka sababu ke akata san sabaye bi na marfa manye bare ndamne mbe ka mo nunu kalte nyini ku doni mo la goshi tere ake ku nyemuye wala sa nga manden koroman ka sikiso manden koroman ka bamba jega bara e damuye aba jakte muso ka abara jor cancel directeur ale be la ko ci liblongo ni watina musa watara ska suka ka ten kele katase yakuba kamara alema senanguru ni gawga nan kar ko fon ku ya sama ke senanguru ni dankele abela ko chili blongono kata soro ko bela jene na ko chilindu radio arkansel tiki tonto modbo furi sangare arkansel dila ko kawfi mama ashi abala ni gaduma nunu tan ni kabla subhanallah machin sans fait réseau mamelo ne radio arkansel katike di nyoma hukumu kono tonton be kay kone radio kar ko fo réseau mamelo nyama ba radio tisana ba ko kawfi ni watina abela ko chili blongono amadou tourebe bada amadou jigiya minantale men ngaski association jigiya bloma olukoro cheikh maru temeli anaka cedon ame folidi awma kan bani la debaw ambe aw kelen bela jenen soro nika awfo bamanon ko te ko dugu black afsani la rawliye anga dia kasira di kalka shaka kay yakuma ale ko ci ko dibe mamana genya na la agala da mogala ya bu ngi kana da mogala mogo manye mamana genya na gala gala agala da mogala manye mamana genya na lopena eni do be nyega abede mi zanya gada amana na wari soro abede me gasula adila gwa ikana da mogala mogo manyala agala da mogala mogo manye mamana genya ki kana da mogala mogo de so mamana genya na nimza kuna agala da mogala mogo manye mamana genya wa bara nimza igana da mogala kamenyiga edo
dana mizi nyiga ye dana sada nyiga ye dana da mogo ni vi nyiga ya konoro ikana da mogo la mogo monyala bagari kulubale ikana da mogo la mogo monyi pamana gediya yana mundela kulubale bagari jalo ikana da mogo la mogo monyi pamana gediya yana lumino nede da mogo la mogo monyi pamana gediya yana de nego mogo monyi pamana gediya yana domina tubanye na mariga da mogo la kami nyiga ye dana size nyiga ye dana da mizi nyiga me dana gamogo ni vi nyiga ya konoro ikana da mogo la mogo teson mama dengangi kana da mogo la mogo monyi pamana gediya yana yakusuba ikana da mogo la mogo teson pamana gediya yana lumina ni ne krafe neti da mogo la mogo mai fona ye min kene nyana domina o kɛra ɲuman ye o kɛra juguman ye ne ka mɔgɔninfin dɔn a dɔn man di jɔn ye mɔgɔ ɲuman ye mɔgɔninfin yɛrɛ yɛrɛ ye jɔn ye o dɔn man di bi bilen barisabula diɲɛ kɛra woroto warata ye an t'a dɔn an b'an komi an t'a dɔn an bɛ taa an di ami nɛgɛ kɛrɛfɛ an bɛ foli di an ka donsobaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma k'u bonya bɛ kɛnɛ kɔnɔ bi tilegan in na kɔkile sedu samake a n'a ka donsodenw ka taa se karamɔgɔ bugu jakite ale ma dankɔrɔba ninnu k'u bonya bɛ kɛnɛ kɔnɔ karamɔgɔ nafa sangare meri moribo jan moribo simaga ka taa se mena solomani jan ale ma ka taa se ikaro ka fɔ an ka donsoden n'a ba kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma an ka foli bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen ye k'u bonya bɛ kɛnɛ kɔnɔ an ka somaden yɛrɛ ɲanaw ko dilan somaw an bɛ aw sɔrɔ ni ka aw fo aw bonya bɛ kɛnɛ kɔnɔ bi manden ni wasolo donsow ni ye aw ka waati ale sele ka bɔ buguni radio arkansele ale yɔrɔ buguni yɛrɛ makɔnɔ an sigi yɔrɔ bɛnnen dɔ yɛrɛ makɔnɔ centre ma ka dabɔ ka ɲɛsin Sikaso ta goudronba in ma nɛgɛ kɛrɛfɛ professeur Bakari Kamiya o tɔgɔla so nɔrɔmaba in bi namara fama ne sigilen bɛ yan bi ka aw baro ni ka aw la nisɔndiya nɛgɛ kɛrɛfɛ duman kun fɔlɔ an ka wuli ni kitakaw ka Musa Siribe Musa Bile Filadugu Samuni ka kalanden jigi karamɔgɔkɛ kɔnɛ kabako dia ni sabute ne grafe foli be di donso uma kodro ni kokoro dona u donso au bifo hina masau au bifo ni jugu masau au bifo ne grafe kuma kira kuma fly ga hakli ma de ba fam ne grafe munu metu ni koro dengu katuba koro dengu ka fendo fa kungo katigina yeso biye ni ansikile o donso ude tagala jelema anga folibe awye ne grafe donso ubi foke u kewale nyuma la anu kechi nyuma ulabi kabako anga sabutigi au bifo sabu nyuma tigi au bifo donso ye sabu nyuma tigi sabu jugu tigi te donso munu mbala ninga dugu la koloshibi munu kembe nugu hakli to kuma kono na ula na grafe o donso ubi foke donso ya koro domba ufolini tanto ni wala nyuma don ye outside munu ye donso ya kala ninka ikaro ka foka nyedo o donso de bianga folibo lu kelen kelen bela jenenye ne grafe so fa donso ubi fo wa marfa yɛrɛ fana ta donso ubi fo ha wa donso yɛrɛ fana kan baji donso fana bɛ fo ne grafe barisabula olu ni donso ti kelen ye
donso mancha donso dogoyara nga foli mbela jena ye donso jonu ntai donso ya kewale be mununa ani munu yere fana ye donso ya kala ni ga nyero ka ke donso ye banan donso ka donso ya ka sharia koromana ina fo contre ni jana ya ke to minake o donso wambo lufo o donso mancha ble kote dia ni shabuta finingolon do donso wawni ko donso balle ay mawlu to wala adolo denu mawlu to wala kote dia ni shabuta oye grave danguna donso untona donso anga foli be nunu kelen bela jenenye halimunu yere fana be tombe la kone no lo mi fenfe mabo ni shila amolu soro ni golo me awka jamga shanuma jamga mi me wele ko dankon kene ema ye be dozo duma fenfe e be wulu kara ko farma ndo soro ubulo min bu de me fele la kone e bi ta soro wulu nun chaman to ko shabu par sabla ni dozo ya jale o doni dangama ne kra fe bi ta soro wulo lu de dozo ya ja o de kama bu wele de ko shabu ne kra fe côté de ni shabu teke ni yeso me ya jale bi sabu ni yedo me nyere fana jale bi sabu ni jinatike nyere fana jale bi sabu sabu matike wa ma ogunga bagari sagare na mana fama nate sige ntanyine dozo ya inde me bawo ani dozo ngoni vo de me bawo ani dozo ya re sangro ta bawo ananga shuma de me bawo nati nyine oluko abara no oluko faraga ne akli bi jigi ma fola mun o de rakimale ani matari mun ko ko lu de sona ko kanga mande ngoroma ni oye dozo ngoni ko ka chawla kloge ka chawla dozo ne ba fola soro ni ga ufuge awni ko awdan so hanyuma de kodo de mo la kushila ukotere wa tini la kushila ukotere o munu mbeski ka dozo ya kroma nyefo ka doni kroma era fana nyefo ne kamolu de make kota de ani jauda ni yolo soro ni golu fo bikle gaina abe ekli ga association tiki yablo ma kuno ngoti yablo ma ni bitiki yablo ma munu kambe nuku kablo ma jo adaba flabo ni ngajo ne kra fe uma karajo adala uma kondo adala foi ko daba fly nyelele ndo bela jene ko bela jene na kaka chamaru tamili na ka chede kabako ngamunu ning ndo da ko tadiani jabuda abe akli diga association semeiri la bashe kuna ka chede ngone semeiri bashe kuna ka chede ngone yaro novembre mo kalo kletan ani sheki semeiri mau olu bitu so nuku ka sala maklunge baminge ka sira tukuni ba ko ka ufisha batrena bashe ku kembe ka wole blamba nene wasolo donzo uma soma dena ba jinatiki dena ba doma dena ba dozo ngoni yara fana kanoma ko kala ka shaka balo ma du sangare kaba ko jigoro ni solomani konate kata se mundu gala blama ku ka foli benimbe nganyina ko ikaro ka fo wole blamba madu sangare ane jigoro ni solomani konate ma olu de bita chawla kulunga ni shui na ko anga muri de kala tigi jango law ko ni doni fit gilamau ko na gino tigilamau bagari sangare na mara fama baw fo ka ubuya be kene kono shabu tigilamau ko ni shabu Sheko Maliki Jakite Dangoro bay biki bunya be kene kono Segu sama ke so mara kele muri ke bugni ka ouvert Sula adamanga kalande ngone ka bunya be kene kono Ne grafe ni tunye Musa Bleye bik le gaina ka foli ni tantoni wala nyima don ka anka donso dena ba kelen bela jene sense ninga do kene ale kono nanya Musa Blem blaka donso sense bi ami je ka siradi karo ka fo anyere ka frankeni doma adem sene fitini ngon fo enza kone ka bokurin ka ufi bugni dugulende adenke dobe konja muriba nega krafi adenga mime ko levier o ye no robla doke ko muriba nga soma folido anga jenni kala menyo ave yo muriba yo mudero nima soma muriba mara ko ngora ba do frogo bulenda fabi e mara ko la tiki so bale lumu neto nima frogo bulenda fabi soma do ya mare ho mana ko mo jima manga ma be frogo bulenda fabi skai muriba yo mudero nima ko glan soma uni autai
Fatani bima ka tigila ma ni autaye kuma jugu tigila ma ni autaye ka boli jugu tigila ma ni autaye froko wulen tigo ko ne munum be froko ta ni fenta ko no ko tere munum be froko ta ni femba ko no ne be ni kara ka fo suma de ne bikle gaina ni aude taye ni doma ute folo de ni wemba ute folo de wa ni jina tigo yere fana te folo ni suma ude folo sabla ni fe no shini shitekle soma ke doma ke wemba jina tigi kata se donso kema ni grafa ni doni kanuma no shitekle soma ke de be wole de ko general wati dola ni na mara fama ni so jara mafo soma ke ma de ko marshal sabla ibtani doni kelengelen bela jene soro ale la kone la ka ye go ga jina adama fole adama frogo ulenta fa be muno muno adama fole wa frogo ulenta wa be jone ne grafa ne sira nendo ngono na flendo anga mande doni koroma ya bina ke tugodi de doni mbega tamine la bura de go ngamule ga mari amana ko ma teme manga forogo ulenda babe ya wara mama fule ne grafa ni ni ja bikle ga ina ka bula crochet keriba shedu ningale sagara manda kula betwala shiche betwala shumuso bitwala kuna na madem mago shala bitwala ko ne froko ulenti ko matugu tigi ko ne troba ko matigi troba mba mo faka fentigi ko ne ni taninga le segera bikle ga na ko be boaro froko ulenta babe nyala la sedu fone ne grafe ni nyoro ni tabikle ga ina katanye nunga uve soma ukam marshali yarela seru ni ko pamana simo wala yarela soma uka marshali bozola lozeri fule nyenu ka mabe global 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 de godo mabe wa frogo tita nyenu masakro ke nene nyoro ni tadro ka segere bekle ga ina nge grafe cheni bika soma mancha bete soma nene nyoro ni tabekle ga ina kasuma de ne kokko de kuma jugu tigi ko ne bulu jugu tigi ko ne crotte man tigi frag ben fra fin tigi ko ne tanga temen tigi ni dawle ni crotte tigi biden crotte tigi ni nyoro ni takale segara big ligue na chene big nga okote big ligue dogo bamana fana bamana ya tokati da mojila gwanza afro ba tokati da mojila gwanza ni ntaka kama de segara bamako ka uve muri boni zumana haji selba fuma de ngone ko be bo akoro nga saranga la tru kuma nyonya wallahi ko be bo akoro bozola lonzeni tetu trabu bra utu tiki ko nene ni oni taka sama meri segara na klo do ni juru sey nabi ngokoro te do ba le bulo to de ko bamu na le yi son clé sita mi dumuni take dugula ko ne sita mamere tanga temen tigi ko ne dawle ni krote tigi ko ne kramo badale medine ka ufi tigai ni ndisi bani sine madu sute betwaro shumuso bitwaro madankola ere fana bitwaro ne kala fe krote do bale bolo o te kundu kele no shabane sine ko la turu ta kele namo usman ko la turu no dengele wolo o seju namo o yejina ye fana namo o kele ni so ye jeno namo ni managa ni enja kuna dengere manga balo de ni tamu ko min na ti balo namo ko nyamuri ba ale to ma ngone dengele wolo ko usman ko re wadama negra veshe kana mandi okay na bagari sangare na marafa magbalo nyina ngone no tani na tueni nyoro ninta kasedo kuna rekra mo ke kone salfu tola awanti kone njile ka ka doni atume dozo ya da krefe atume ta nek ngokono apta yiri manyini ka kodo tume bo koro kone sa beta nyero mane ko ko ga mo yala wiyate suma juri mita ka John Sarabi
Bagakaw ka fa ko kanti funa ngene fitini badu kumoro da de man chanje no ale de no krote do ira Bakari Sangare namara famana krote into de ko masabru krote ntiga ke ka maklen kale atega ke ka bla kelen kale atega ke ka digaro ka fo du kelen kale o kale jine tugu no lu de tumblara nyona flo krote inde bita ka tisi ka fo chofro gona ka masabru yi ka fie na fie da dro kabako tugu bana obeti obike tombo ibe ko ke mo yala uyate ite fadwa wu nyini ka badwa wu nyini Bagakaw ka nani ko baga fa ko kone baga magara denke kone funa ngene fitini kalka me soma kemina kone ya tangu ni sumu ni tangu go barga ya ko na go barga kanu go nya ema kayo ka Muhammadu ko mewa kayo ka Muhammadu Kulubali ni muso kanu ma bila ya furume kala ni sanu krote tege kone ko ni sama ngone kulukuru kayo kone Muhammadu la turu no le ni ulo magotali ne kra fe jafranti ya bagala ale ma nota ni shwado de bangira kana jeng kono ya zana seba tundale mbe jana ka ufi ngasa ya ale jima sole ina foko make la dia mko ya ko man mina funa ngene ndoko fi yesisa abe Etats-Unis digugulo kani wati na kone amana botali gila salfu sola ka kalande ndo doko Muhammadu Jabati nabila isa wolega Muhammadu Kadafi kone o kale jimiso yede ale ni pache do bora katida Etats-Unis digugulo ai tidumbo chugudo polisi do Etats-Unis kone polisi négatif do ni américain desara enquête mina ko mi mako enquête impossible ou ba dale de ma ba nya ni trouble ka nye do o kale jina he fana ko jugu kala bam ni bolo tseka daka ale de bolo bokro tela Etats-Unis wadiga chama goro ye de promotion di mantila che soma manchasa ka ba wolo gamso ye peki sabale soma manchasa barega bajamba yo mo nganga ka dani sanji dengane tige masa ni boma sabale nansara wule nga soma ke bi abarobe mulo ya la turu no dengane wolo to wal mangushi ne yakra fam ga nyine korole nunu ngo fanta marfa ko ne ngana nyine ko bane angu nyine ku bla mbolo koro fa tem numbe ani be make tem numbe angu la to beto ku bla mbolo koro bane masa ala yu la to beto nungu bla ke kabako korte tiki sebe donne ndo amara ba mangushi ema sara yoro sidi ko malaka ka kishi kono ko malaka ka nan ko ngamulo korte jugu tiki kone sunga lo fa ka so yede anela ka hine le bala o fa ke kone amaro fa kone ila mo ya wali fa ke kone yoro sidi bi ya mo ya wulu mabandi nale koko ku ni koko gbara ebiti tadun ko fe ba jamu ke wale ale makulu nge fatia ko ina la turu no dengane ndina sola la tiki ko fi sisa wa masa solo wule kan ah jitigi solo wole ga fiatigi solo mani wole ga ema vied mi akome kabako mana ka ufi atini yetro ka bugula brem bugula yo ale de mena wole kanani nga ko na mara fama John de Seri ma manda we joro kala ko solo la tigi mi mene bulu katesh fama we joro go kala mina lungulu ah kabako muso we sene ya kala mina lungulu ni be joro ya shite daro ko uno de kabulu ga bungo na bebe masani ni na shite ko tagani Bedra mani wolo Badra Simon wolega Seydina Ali wolega la turu no dengulo mako sabu doko Badra wolega Foroba to ti da mo sila gwanso les gens qui wole ko kuni ba kunno na ni wole Badra ti so wolega na sigita mo amina ngitija sigatu mo jigita on ti balo moga fa mana sa nyibe balo moga kora mana sa nyibe balo moga ne kra fiska tek mayina bula na maden jigintan balo mandi wa bula na maden jigintan kemande ka kinyi soro kola e ma e bagari sangare na mara fama ne jigi uta kamunu katama san wala fla kono ne jigi kelen peso jigi mi sona bagari sangare na mara fama na ka kan jigi ko ngana jigi wara yere ni tena ble association jigi yablo mone prengana ni chaque maru temeli sedo ko na rekroke ko ne na visa to furuke musa temeli fa ko ne amana ba Badra lo kele ala de sona bagari sangare na mana fama jigi la ko ne anaka tonde nabila kan kalan ka nya irana bagale kele ala ka kila ka jigi yere o fana dia asamba kele jabana bete jigi ona dama dende me ba ni jigi tikele musa kuyate ko ta ka kuma ula dondo o kele ka so tene ko mo teri bi ngo ke ki jigi de bi shuko ke ala kana shi kusa an jigi ube mi bire an be jigi nyini na dongo do mo yene mo don dekele ni siga tek me ina mo yeni mo don tekele amana ba nu worola la ko digi sigara de donc ko garian o na bulo so ye ngambulu ko na jine ni
ni nafolo ti bolo n'i ye mɔgɔ ya o si man di a fantan fɛ ko o si man di ayi i mana kɛ fantan ye o tɛ k'i ye mɔgɔ ya man di nafolo tɛ mɔgɔ min bolo i t'i ja siga t'o la nafolotigi sɔnma y'i bolokolon da o cɛ fantan jɔ tɛ faama kiri la ni ko lɔ t'i bolo an mana bɔ tontigi la k'a kɛnɛtigi zumana sɛgɛrɛ o de zumana o kɛlen mɔgɔ ye nka bolo n'i bɛ diɲɛ ko ko kɛ diɲɛ nɔ ni man kɛnɛ wa k'i ya mɔgɔ ya ninnu ni woloma sani ka sira saya ɲɛ diɲɛ nɔ sira banatigiw ɲɛ diɲɛ nɔ banatigiw ma ye sani ka sira saya ɲɛ diɲɛ nɔ sira kɔrɔ ɲɛ diɲɛ nɔ kɔrɔ ka jugu kabako a bɛ mɔgɔ dɛsɛ diɲɛ ko la ne fɛ ye duguma tɛ lɔsɛri kabako ɲarela lɔsɛri ni ko kolontigiya dangu ɲini kosa e ma nin fana kɛ ni juru fɔ kan mɛn ka e ka dɔn ka fɔ dɔnkili da kan yɛrɛ fana mɛn wa a bɛ dɔn de k'a bɛ denmisɛnninya la denmisɛnnin folikɛla de kan ka kɛ tan dɛ k'a fɔ Seydou Tarawele Levier Kɔnɛ dɔw ko bamanan ɲarela ka ye dugukolo kan kɔnɔ e ma ye hali n'a fɔ o ko ten ko n'i ma ɲɛ somaya kɔ k'i k'a kɛ funankɛniya kɔnɔ n'i y'a kɛ funankɛniya yɛrɛ fana kɔnɔ hinɛ caman bɛ yen olu tɛ k'i la o e bɛ se ka ko caman cɛ dɛ e bɛ se ka ko caman fana dilan dabari caman fana bɛ yen i bɛ se k'o kɛ funankɛniya kɔnɔ an mana bɔ Zumana la ni basigi ye kɔnɔ ni majigi ye kɔnɔ n'aw sera sɛgɛrɛ o ye siyɔrɔso ye jɛnɔ a siyɔrɔ tɛ mɔgɔ min na n'i tɛ ja an kɛ siyɔrɔ ko ɲɛɲini dɛ ni sudara t'i la kumayɔrɔ t'i la wa an kɛ siyɔrɔ ko ɲɛɲini an mana bɔ Lawusina la dɛ an kɛ sigi Musa o sɛgɛrɛ dɔɔni a daminɛlen Seydou la a labantɔ sigi la dɛ ka sigi ɲininka ye dɔɔni laban tɛ mɔgɔ min na fɔyɔrɔ t'i la sigi Musa kɔni ala k'an sɔn laban ko ɲumanw na k'an sɔn kɛnɛ la dɛ ne ma deli k'a fɔ e ye kumaso in kɔnɔ yan nka bɛ fɔ dosoya dɛmɛbaatɔ min bɛ yen ko association tigiya bulon nka bɛ fɔ olu de ma ko sigi Musa ko laban soden kɔnɔ kabako ka sigi dɔn i y'a kɛ cogo cogo ka i munumunu cogo cogo i bɛna laban olu de ta la kɔnɔ sigi laban kɔrɔ sigi laban kɔrɔ sigi kɔrɔ na ne kɛrɛfɛ ni tun y'an ka dɔnni bondakuntigilamaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ta ye bi tilegɛ in na kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka turabu masaw minnu ye turabu kalan k'a ɲɛdɔn turabu so 16 ka kalan ka dɔn ka jiri dɔn ka tila ka saraka dɔn ni tun ye o kelen kelen bɛɛ lajɛlen ta ye bi tilegɛ in na ka donso den n'a ba kelen kelen bɛɛ lajɛlen ni ka aw bɔ ɲɛnafin na manden ni wasolo donsow nɛgɛ kɛrɛfɛ yarɔ bi fɔliw ka ca an bolo kɔrɔ bi kosɛbɛ an bɛna an ka funankɛnin dɔ sɔrɔ sisan ni y'an ka Burukina ngɔnifɔla dɔ ye a bɛ ka kuma min fɔ kuma in ti dan k'a dɔn k'a fɔ donsow dɔrɔn na an bɛna ni yɔrɔnin basigi hakilina min bɛ an na jɛmukan yɛrɛ sigilen bɛ ni kuma min ye bi ka o ta k'o di kanuma ni ladiyabaw ma Kontroni shane, kontroni kashila, kontroni kashila, shane ne kashila, kodunsuya. Kontroni shane, kontroni kashila, kodunsuya. kontroni kashila, shane kashila, kodunsuya. Kontroni be kashila ke, shane ne be kashila ke. Olu kashika ye fɛn jumɛn ye kodunsuya. Bi meninga kuma in ta ni ka adressé association tigiya bulon secrétaire général Seydou Konare Ali Fuseni denkɛ kɔni menin kuma in ta ni ka tigɛ ka fɔ adressé ale la bi Seydou Konare a kana to donsoya a ka ɲɛma nɔgɔ si a kana to donsoya a ka tiɲɛ donsoya kasila sa nɛnɛ ɲɛ kasila ko donsoya donsoya ni ko min kuma in ta k'a di association tigiya bulon ma bi tilegɛ in na barisabula nkɔnifɔla in b'a la ka kuma min fɔ kɔrɔ bɛ kuma in na kɛ u kɔlɛ kasi la donso ti ɲɔgɔn fɛ u kɔlɛ kasi cɛ donso bi ɲɔgɔn janfa
akala kasila dozu bi ɲɔgɔn kɔrɔfɔ akala kasite pariti ulejale onore kasite sanre bi kasila donsoya jurufo kono e bala ka yoro mi joro e bi ka kasini yoro mi nye e bi ka yoro mi mana buna wala sabuna de madon ka se ka famia yoro yi ati donso ka fanfɛ ate somo ka fanfɛ ate jinetigiw ka fanfɛ ate domo ka fanfɛ ate duso yɛrɛ fana dɛmɛbaw fana fanfɛ a bɛ dusoya in kuma fɔ baw de ni ɲɔgɔn cɛ sanana nye kasila ko donsoya ne kɛrɛfɛ an ka donsokɔrɔba dɔw tun bɛ manden ɲam n'i ye olu sula wuli bi ka donsoya in bilama yira u la u b'a fɔ k'u b'u da ka sa u nɔ na donsow taniba fɔlɔfɔlɔ o ye donso jɛlen minnu ye n'i y'olu sula wuli bi k'olu jɔ ko ka donsoya in bi yira olu la olu b'a fɔ ko k'u to yen k'u b'u da ka sa o waati dɛmɛba jɛkulu tun tɛ yen dɛmɛba minnu tun bɛ donsoya fana dɛmɛ e ma ye Bakari Sangare namara faama association tigiya bulon maaw ka foli ti ban ne bolokɔrɔ barisabula olu de ko k'u bɛ donsoya in dɛmɛ wa u t'a dɛmɛ ni nanfɛguya ye dɛ wa u t'a dɛmɛ n'i ka dɔn k'a fɔ ko n bɛ karisa fana fɛ ni karisa ye dɛ olu de ko bɛɛ lajɛlen ɲɛ kelen ye mande donsoya in kɔnɔ ko ka karamɔgɔkɛ dɔ karamɔgɔkɛ ye ka kalanden dɔ kalanden ye kɔnɔ n bɛ sɛmɛ yiri sɔrɔ ni k'a fɔ bi barisabula olu de y'a ye association tigiya bulon maaw la ka taa sira in fana ta f'olu bɛ fɛ ko ka kɛ association tigiya bulon maaw olu ɲɔgɔn ye e ma ye olu ka président Baseku kɔni ale de ko k'ale de bɛ fɛ ka kɛ Seku Umaru Tembeli ɲɔgɔn ye kɔni kabako a donsoya a donsoya yɔrɔ siri bɛ ka kuma kɛ o kɛ siran yɔrɔ kɔni siran den kisi kɔnɔ a bɛ kumakan nin dɔ kɔgɔri ni ka bila buna adamadenw kɔrɔ kan ka hakili to o yɔrɔ nin na ko dama minnu bɛ yen ko n'olu tugulen don donsow kɔ k'olu k'u hakili t'u yɛrɛ la u k'u hakili t'u kuma fɔcogo la u k'u hakili t'u fana ko kɛcogo fana la animateur ye e ko k'e ye somakɛ e animateur e ko k'e ye donsokɛ e animateur e ko k'e ye jinɛtigi e animateur e ko k'e ye domɛ e animateur e ko k'e ye wayinba ye e ko k'e kelen pe de b'a bɛɛ lajɛlen dɔn wa e de y'a bɛɛ tɛnbaga ye nka animateur u ta bɛ faamu dɔɔnin barisabula ni animateur in caman fana ta n'a ye kɛrɛfɛ i bɛ taa sɔrɔ caman ka sɛ fagalen bɛ dankun na i bɛ taa sɔrɔ donso karamɔgɔ bɛ dɔ bolo walima soma karamɔgɔ yɛrɛ fana bɛ animateur in dɔ fana bolo karamɔgɔw ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ye donso jamukɛbaa fɛn fɛn bɛ manden ni wasolo min de ko ka manden kɔrɔman bɔ ni k'a jɔ kɛnɛ ka faraki bɛɛ lajɛlen k'a ye Bakari Sangare namara fama ne b'i fɔ bi kɛ cɛtigiw de ko do kɔnɔ minnu ma bila tinɛ la dɛ minnu ko manden kɔrɔman ye manden kɔrɔman ye minnu ko jamana in ko bɛɛ lajɛlen fana bɛ se ko k'i ta kɛ jamana in fana kɔnɔ ne kan b'olu de ma nɛgɛ kɛrɛfɛ an b'o yɔrɔnin nɔ kuru k'o kɛ namara kɛrɛlabɔrɔ ye kɛ nka bi n bɛna kumakan in adressé maa dɔ la maa jɔnniw de ko do video manu jɔnniw de ko do minnu de kɛlen bɛ ni k'u tugu donsow kɔ minnu kɛlen bɛ k'u tugu somaw kɔ minnu kɛlen bɛ ni k'u tigi jinɛtigiw kɔ aw de ye Gindo marabaw de ye aw de ko k'aw bɛ se ko ka ko in nɔ diya ko in nɔ diyali fana fɛ aw fana y'a jira k'a fɔ ko aw ye mɔgɔ dɔ ye aw kan k'aw jija k'aw panpan bunadamadenw Gindo ani bunadamadenw ka taabolo hali n'aw donna olu fɛ ni ka olu ɲɛdɔn aw man ka k'o fɔbaga ye kabako contre ni sa ne timinangoyara e ma ye don dɔ la ni ne dimina kɛ e b'a fɔ n ko ka mɔgɔ nin bɛɛ lajɛlen don dankun na ka mɔgɔ min bɛɛ lajɛlen na kali dankun na kɔni ko ni min ye donsoya janfa ni min ye donsoya kɔrɔfɔ e ma ye donsoya b'i wele wa tɔgɔ kelen pe ko tɔn ni kala tabaw ni min ye kala tabaw janfa ni ka tɔn tabaw janfa dankun k'a ɲini olu fɛ o de ka di ne ye donsobaw k'o kɛ n'o tɛ vidéoman ninnu nali an tun nisɔndiyara o n k'olu de nana de k'olu bɛ fɛ ko ka bunadamadenw bɛɛ ladeli mɔgɔ jɔnniw de ko don donsoya dɛmɛbaga minnu bɛ anw ka Mali in kɔnɔ ko minnu fana dɔnnen don k'olu fana bɛ fɛ ko k'olu ladeli nka u tɛ ka taama olu ka taama sira fɛ olu de bɛ ka na ni nanfɛguya dɔ ye ka don ko in kɔnɔ ko min tɛ ko in dɔ ye somaw a y'aw hakili to aw yɛrɛ la domaw a y'aw hakili to aw yɛrɛ la wayinbaw a y'aw hakili to aw yɛrɛ la n'o tɛ a vidéoman dɔw tɔgɔ ma k'a ye k'olu tɔgɔ mara jamana ni jamana fo ka taa mɔgɔninfin dɔw sɔrɔ u faso la fo kɔnɔ wari k'olu tɔgɔ bɛ k'a fɔ k'olu b'u yɛrɛ tɔgɔ la so kɔnɔ k'olu fa n'u ba bɛ luwanse la e taara k'i bɛ t'i ka reportage kɛ o b'e ɲɛ sira la n ka min ma o tigi b'a yɛrɛ dɔn
marifandga foli kan wurata no te jinatigiw ka sayiba dalen be ko ito kunata kala baharu koni jinatigiw ka sayiba songandaga jinatigiw ka maɲuma baliw kan koni songandaga man toto korno fena jinatigiw ka kile zange bamba demso dosoni ni sanata kulubali denmuso mama tamba koni idi tamba tintin ka tubaru tintin ka tubabu baharu landi jaga doze kabako korno ngolo jaga doze musubakoro ni tafe min kini mulo ka jana numa mulo ye na ke wale ka jana ayira kunye kone o mama tamba de ko yablonga mama tamba de ko atini ya angre joropote de la eba kolorom ne do ale sigile meilleur mi na milliardaire tigi bela jinen tsika sigi madame gori ko able gori dalen be français ko fe ni watina ame dangro bayin soro ninka fa c'est beta ye beta ni don sa ni mama tamba soro ka fu bikle gay na ke abe hakili tigi jinen tigi ka dan no la kone musubakoro ni tafe kone yaro baro be bijem kan kono Seydou Koné Demso ne kuma jaranda mba fo ngo madame Tola Koné macha Koné bigri ni nafa Koné amajala doni milliard tigi Koné soma sulmani dina tigi anyama Koné c'est beta nyoro beti jala ni yoro ne be angli tigi commandant Durmi la Koné macha Koné ka sayale machi abarika fe ko la bagari sangare namra fama e Koné bagari sirbe dalembe abidjan Koné denen kan Koné pour la sirbe denke jumana sangare dalembe ah l'infra jine maliki denke soma keni nafa Koné krote man tigi bolu jugu tigi Koné bari gazono ila gema mota tumo wala gaza mota fara wala gaza mota bole mo no gaza je vole so ngoje wordo bara ulumne uluge ko ta dulam ni na vole ma samene shadenda ajena ni na vole sigiga suma bele bele bagato ma se wote ngolo fribri bele fato ma se wote kuma jigiba bele sa jigiba ma se lo mala tam so ta furu bele ba ko ma tenne so ngola de ma wala bele dun ngora ma de ngora te de molo nyolo bu ko be wulu chamoro ma ama bla bo nyolo mune bele sa ba ma danso don no bari sagare na mara fama ne kasira ngum metigi nyini nye chaw yoro nyini ka chaw bele ka chaw nyari ka munu mali kono ya igaro ka fani kono warni Burkina ne grafi ka talla ne ka ufe frafia club ya mamule imfea ado bari sagare na mara fama ne matigi soro ado ne matigi soro ngam so ba ko flade yi jo bari sagare na mara fama tigi ya koro ne kasila ko jola olu de ko kolu de be miri foto so ya korome kana kashi wati mina olu yera dosongoni ko la abuna na madenw nyini ngali ke olu de ko comme muso ni dosongoni kasoro ma nyine kera femi ko de contre ni chane ngo muso tumbala na yakrafe foli ni tantoni wala nyima don be krankene kadi mandeni wasolo donso kelen bela jenema do songoni kanumbaw ambe aw kelen bela jenen soro ni ka awfu e garo ka fani tunyanka juru fokono do ka kanumbani ladia baw kelen bela jene ni ka olubo nyana fina na yakrafe biklige ina ambe amunumunu ambe siradi sensen mu chekone aye buguni mamtu bleni ah dangoro bayin min dona doni kono buguni ya folo soma demseni chama fara kelme ka soma ya kanubi oui soma ya kanu de minani mamtu bleni dibanga ka clé banantu blende mamtu jara mamtu bleni sensen mu chekona ye min faye kuma so kono ya anga de ni ka wala me nyo anfe mamudu bala mirifo wara na ko chamanga ya dunu marana surugo ni na mana ko chamanga ne grafe ne ma fe ngo dugi karo ka fa dugu jete pa dugu kuna ko dugu ka dogo wa fa ine jara denke mamtu bleni soma ke dafale soma ke rere big legay nan mana fama konda be jalala konda bala konda be karo ka fa trola konda bala ko chema sumundi sunsu ni bachema sunsu kare ba konna ga big legay na falini tantoni wala ma doye mamtu bleni tayeke ale folo de na mara fama la son doni ko e buguniya wati mina yananga ka animateur bala galaji be nganyima na mara fama chela je ka fo nyugonda unde tukatine mom dubleni de la ka brado glan katine ma ko ka brain tune bolo ko chetene da aha paragra tro nganyima aya fo mom tuye ko brain tununa paragra nyoshi ngini wala ado mina ko na dola shirane mom dubleni de ko la glan kene nyana doni kono
andara buguni kɛrɛfɛ dugu dɔ la bɛɛ lajɛlen bɛ kulela i ka fɔ a jamana ko dɔnni kɛ jamana ba dɔ de la ka jama ye kosɛbɛ a bɛ ka buguni bɛɛ neni a bɛ ka buguni bɛɛ la gosi Mamutu Bilenni ko a ma k'a dabila ko n'o tɛ k'i bɛ k'a kɛ da min na walahi la k'i bɛ ka kuma kunu sisan kamalen dara a yɛrɛ la kojugu a y'i pɛpɛ k'i gosi ne ye kɛrɛfɛ k'a ka foroko bɔ k'o bila a ɲɛfɛ Mamutu ko e ko fɛn min kan ka bila kɔfɛ ko a baara kɛ k'e y'o bila i ɲɛfɛ wa kabako Mamutu Bilenni y'a frɛn ta k'aro ci k'a nɛn fa da la tɛp k'a da fa nɛn na tɛp o kɛra Bakari Sangare Namara fama ɲɛna a don ne kasira n ko Mamutu n ko nin to yen n ko n'i ye ko kɛ ɲina sisan n k'a b'i fɔ k'i bɔra Buguni kana de ko kana kojugu kɛ o don Soma ko Mamutu Bilenni ma ko karamɔgɔ Suruku ni namana ko caman kɛ Jafarɛntigi ka ɲi ma he dɔrɔn ka ɲi ma Mamutu na dɔ la siran dɛ ne kɛrɛfɛ Mamutu min ma sɔn ɲɛdɔnna ma namana ko caman kɛ tɔrɔ mara na na ko caman kɛ Mamutu Bilenni wala dɔ mina ko na dɔ la siran dɛ faraba jigi kɔni dakuru ɲɛ kelen Buguni jigi kɔni ayo mana ko yare ala Buguni Mamutu Bilenni ma somakɛ na Mamutu Bilenni min ma kan fila fɔ kan kelen pe ko manden kɔrɔman kɔni bolijugu tigi kɔni turabu dɔnni tigi kɔni turabu Sultan wɔɔrɔ Gino tigi lama ani jiri tigi kɔni Buguni dɔrɔn ka ɲi ma dɔmina ko na dɔnna dɛ wara na ko caman kɛ Sungala bara bi yala Pro bara bi dɔmina ko no dɔ la siran dɛ ne kɛrɛfɛ yɔrɔ duman ye ni enregistrement kɛra i kɛra ka fara jɔ kansɛli kɔnɔ yan kɔni sɛnsɛn numu cɛ kɔnɛ fɛ jinɛ misa bara na ko siran dɛ ne tun ye falikɔloma kɔnɔ kelen dɔn fali de ne ni yɔrɔ ne tun taara ale nɔfɛ dɔrɔn soma wɛrɛ tun tɛ bɔ Mamutu yala i bɛ n'i kali n ye Bekilegɛ in na wa ba in k'a bɛ se ko k'an bilasira Bekilegɛ in na wa k'a bɛ se k'a tɔgɔ ko nin kelen bɛ kɛ Bekilegɛ in na wa hɔrɔnya de ka di Namara Fama ne bɛ ka jigiw de mɔgɔ tɛmɛbaga ni jigi tɛ kelen ye dɛ ningi nanga ne sho n'an y'an dɛmɛ fɔ sɔrɔ ne k'olu fɔ Bekilegɛ in na kɛ an t'an jigiw fɔ da dugu kila fɔɲɔ ma subaga ta fɔɲɔ ma ne b'i wele minnu na diɲɛ kɔnɔ ne b'i wele muso kɔrɔ bere la bere ɲuman tɛ o t'i jɔ la bonnelankolon na soma in ni wula soma man ca Buguni kɔnɔ i ma dunu ka mɛn ne nin fa mara fɛ ka taa a jalan ne la kabila karimu baro yɔrɔ ɲalan ne la karimu wele in kɔni dangu ma wele ka malo ma perenya tele la bamanana bamanan i ma bata k'u ye dɔgɔyala soma i ma ba bien k'u ye dɔgɔyala Buguni ko k'u nisɔ Siribe Burama sigilen Buguni kɔnɔ soma i la masa o de kan masa i la masa u nisɔ Mamutu Bilenni kɛrɛfɛ tɔgɔ in bɛ bali maa caman na bi dɛ soma kɔrɔba dama caman ɲinɛlen b'a kɔ k'a sɔrɔ maa ye kolagɛlɛnw camanw kɛ a kɛra sababu ɲuman ye k'a fɔ dama caman ma dugu in kɔnɔ yan kɔni Mamutu Bilenni kɔnɔ numukɛ min filɛ nin ye kan kɔni fɔ a kan maa fɔlɔfɔlɔ min ye numukɛ sɔn moto la Mamutu Bilenni kɔnɔ n'anfugu tigɛ ye cɛ kun ye i tɛ kɛ tɔgɔ dɔn tigi ye n'a fɔra ko ka cɛya wale kɛ ka cɛya kuma fɔ k'i jɔ ka cɛya wale kɛ Mamutu Bilenni ye cɛ ye Mamutu Bilenni y'o kɛbaa dɔ ye Buguni kaw fɛ yan Mamutu Jara bibliothéque dɔ don dɔnni in kɔnɔ bi yen bari sabula ko caman kɛra a ɲɛna wa a yɛrɛ fana ye ko caman kɛ a ye ko caman ye Faɲinɛ Jara denkɛ Somalu fasa kumakan baga ma baɲugula lɛ soma ne kɔrɔ tɛ suma lɛ kɔlɔnjɛ sunkalo tɛ so jitumu ka ya bama barika ne yala Moriba barika wele sebugu Moriba barika nye bari ne kan fɔ Moriba ka lomina o jalan ne la dɛ a ye mun kɛ Moriba kɔni n'a deli na ko nu caman ka ɲɛ numa kunda kɔlɔmale sibiri ma kɔrɔlen ma dɔ fɔ kura mana kɛ kabako o tiɲɛ ka bɔlɔkɔrɔ kariba sedu wele kan Jɛnɛba Sedu bɔlɔkɔrɔ kariba denkɛ barika ne yala trop banba yirijugu yagara ko kɔnɔ ngana dunu bɔndari
trop bamba yirijugu fere ah sukale ko matigi koni sandon ko matigi ni kalo ko Faragala matigi mago yamgo ne ganyima ah faraba mago yamgo ne ganyima mamudu ni wula ni yoro ni megli jigi fragranka ko nan ni kuna kone jamuto ngoni dindongo fragranka ko doni kone mago te jammo go me dangoro ba min dalendo kila fi suni kle ni ko tala kone mamaru mando hinyi wula na fade jam fade tema tola safara ni duguma fara che dunya so dunya lale kanu do ka madinya fragran josh josi sama ke kone nula bari kanye fragranka ko doni asumuro sumunde kiyama negra fe ngo faso maliba ine jolembe brahman nani kan kanye abrama in kele ne tun sisine ndo ale bolo horanga kunta o jalanela aha fragran joshi kone Mamadou Baro ndabongono negra fe bomono ngote ko ko be shidon kafsa ne kuma be fo so baro kayro jalanela ngajula ma masiran kuma shi mache ngajula me meteme ya dangwi tolomalo abulugulo nyigi zuri ne ganyima Chaya dunuli ngumagani Tokaza dunuli ngumagaya Soma ya dunuli ngumagani Shitana tava ni wula danso Jojugu tava ne mi wule Boli jugu tigi ya mohi ni shula Jafara ndigi la mgo ne ganyima mamutu ni wula Ne gani va kolonya yeta bamangono ni danso Adama Sissoko Baro nyalana la Jafara ndigi bari ganye danso Banya ba kono danso Sissoko dama Baro nyalana la Ninga ni yoro fo tinya yoro mamutu bulani toloma da juru fe kanela me Chaba kura jamure ka wale no me molo mamutu ni wala muso ba kura jamule de no mangulo ye matu chami wala danso fajine jara denga ni shu Nabara fa manganya televa muri la lolo shuba muri kunye jamu ni to kanyini nye televa nyala kunye malo nyangwe chaba gora jamu soro bili manasa ni mono shama dala bela jaseru baro nyala la muri ni kurana bari kanye danso sirilu be malale danso balanga ikaba ura danso ale tumala jwa sendiga ga nya komena kama sangwala wole ala tumo jabe Satan mu te kone donimbaw dogoyara donimbaw mabansanga dogoyara totura kelen ambe folini tantoni walenyma don ambata kadanka sumaden tiatiguma kadi anka doni koroma la fasabaw anala batubaw ani akebaw munun be buna namaden tromper ko kan nafolo mina ka dunne ni olu tere ka fo munun ba ke manden koroma na atien yere kan biklige na ambe folini tantoni walenyma don kren ni kadi olu kelen belajinema ne krafe ambe folita kadi ankan banna la fasabaw be je fon fe ambu belajine soro ni ka ufo ngon fo vigi ay do fo frabana kaw ka doni frabana Musaf Diallo frabana kaw ka doni Hassan Diallo de soma ke lafia le koni ay do fo dangoro baynye o anka tieni ka o la menyo en fait ah ma na tolo tolo ngana dia mangane pa sama ko kele na ala re fama na la sekula ne ibare yon ka juru fo kone do ma vie kone ni beba wole ko viki ni ale de mankan bikle gaina abe frabana kaw ka doni de no fe soma ke la fiale ko maison blanche tigi frabana kaw fe Musaf Diallo soma ke tigi kone mo ne wala trobu jinetigi kone frabana kaw ka doni Hassan Diallo de tro ni ale de ko ye bikle gaina mi ye doso yake ka soma yake ni kera fe ko bebla kana ka muriye ma se de jonyu fala klebe Musaf Diallo ka bo farabana ne kera fe Musaf taye chen frabana mo ne wala la fadia ne ma fange bi ka minken ko ngalondo de nga Musaf taye chen frabana ma sale fo ajari ya madaye Musaf taye chen frabana ala le fama na la de lo mo na salo me ka dia baraba tikita na bolo la nyine mo ko mori ala je mori le wala ngoni va vie bolo ni ngoni zeni kuno wale ya ngani na ngoni zeni zra jona we fadia watire sarangoro ba kono koni ma sumare ngoni va kono muleka ah asigile krane bugo skatala
kala nenu ngara mo ni wala yanto mandi lo fen la bele tala bolo ne grafe abarika musafu jalo ye adondo to masira dokan nega bele ado ani jeli musa kuyate do ke solomani kuyate antume nyo ale magari jala kala ne wala ka frabana musafu jalo solomani kuyate yi bla dakoro aye trabuda ayati dangoro be ma frabana musafu jalo ma musafu jalo ye karo ka fo to masira kadamina damine fu ta la sal laba musafu jalo fe fe fo to men ngona bela jenen kera ke kunye fo ye sa frabana ka ka doni hasan jalo de je fa ni frabana ka baji koro fara bekle gay nanga fuli tay ke fa ni wala mama je ni wala soma kel la fiale bikle gay nambi foke ala de no koro ke soma yaro soma de mami nyu anke mande yan flo ne de la ka ba mo ina be manga ida ga ala de mobli prok e be nyoy fara bana ka yeda ngule fe witi kal laban usine ma dobo min ko flo da ngwe ni wala ne ka fa ala de ya commander fo a usine na ka san foye kone nanzara wulon yere de ko lu de sona aye olu yere de hakli de fana sona ka doni ka bo ku joje benyina bololok sanfe ka fo ko ni frabana musafu jalo taye u ya fo ngelen kana bela jene nyana frabana musafu jalo to wachabele ndo ali mobli nkono na u bela jene na ni fewruji menena bisbe de frabana musafu jalo ni fari yere fana menena bi menen de ko frabana musafu jalo ni mobli yere fana be wuli de ko frabana musafu jalo ga ya da ngwe ni wala tinu ko fo ko baye chengo musafu nunde be dimi bodonina Musa ma nyaka doni fuye sisa ka turabu doni ko no fuye sa ka soro kana sa ke wale ma o musa fu jalo kle kamali dusongo no fo wele ko franyonka ku kelen beletine so mobili kwa kelen ko musa fu jalo de la ko ke mali ngona yango musa fu ka mishinya na mamana ko jeni minga ngo kele bala wuye dia kono mo ta jay juwe musa fa jalo mo sila julu te to mangmalala pour la du soleil qui s'abalait ke mo ka juru te do mangmalala ke mo ti de ko nyoye wa mo re fana te de fa den juguye ma bere kra mo ni wala ki ma tinu nga me dia mangane kra mo famulo jarambi fo sambi sabani ndo kra mo famulo jarambi fo fiski ro la ndo Abu Lalabi Yaram Sazide, le faiseur des Sars. L'enfant qui est devenu l'incarnation de son père. Abu Lalabi Yaram Sazide. Bagari Sangare Namara Fama, ne Badenge. Kalamblon, Kaka Mohamed Lalabi Fouine. Lalabi Tinke, Mohamed Lalabi. Frabana Moussa Jaloni, et donc Kofoka et Bik Legay. Mon me fait coucher Senda Senda Rola. Moutavojalo Farabana qui a Bemanga. Miron be aklitiki bambado nani kundo koni dando bajikoro farado koni bajibado koni somara fe bita bimi klega fe biti mi kika finuko ula fe biti mi kiko kika finuko kika minon fakataso ebi kodo nika totui frap e karo kafo koro wari ka ukada kamange fla koni fakana siribe beri bodugu ka ukacho honorable fakana siribe de kodo dozo ke soma che shoti koni fakana siribe nanfolo tiki koni musaba jalo farabana musafu jalo ti do ke ko foka nyana ayi kanu ko jibo ina fo yere fana ya kanu chugo mi na ko ma ko degla na nyina ma ko ka te barala musafu jalo barika ni yoro libe agliti ko tadri la ke farabana musafu ti to ma nyondo yo sabu ko kangana jidi ngable jina ta jila donzo ni greka donzo sabu nyini kangana nyina sabu ko andre ka kalande ngone sabula frale sabula dozo ko na denge mali shankaba fakaba ngable sinenta musafu jinore ngule ko jula bende ko budabara je fakaba ko ngable sinenta abidjan ngono flani je wole gamulo e chokra moke niko Vigi Kanumba i danso ni ko Solomani kwate tigi ni Musa kwate tigi i danso ni ko ke Mandegele ni ko ni frabana Musa Fujalo nega krafe ngale de la kata mali do fara mali infara le kana ko wuli la ka jugu ya kan fade unye fade ya kan chama fo ma goro le fara do mi na Musa Futimina atra mali intokle ndo fara kana na kale Musa Fujalo yere de donso e bana donso ko ni fara bana pojini ni ula putini jeune premier fara bana putini Musa Fumana boye yeso ma de ka putini ko Musa Fu be jayi ko kumbe ni ba kumbe
dango me hininga shafla be koku me hininga shafla be nanungu hininga e ala de tradunga no diamangane lo fe velete zaba jalo le kamulo ne nya ulara fuli mulo jumalo ulara fuli mulo la musaba jalo farabana asan denga ale jalo denga ne koni ngoni vola kunu wariya musaba jalo sabuti minu to ya la ne kara fe ngame sabu nyini na dongo do metale ngoni fo fi mobri goro layru metale ne vieux kono e mobri goro layru metale ne vieux kono e moto goro layru metale ne kono nunye telephone goro amana dine kono no mangone shibo mbeke parkini soma layru taba gaja soma layru faba mrado ya msava jalo wele ka farabona soma keminte ni doni donte ko ke vieux kono eva jondi mbalo alla mine jondi malo ni shababute ne kara fe wo solo mane kuyate kaka fo frabana musafu jalo kake jija kanga na malo ni shababute asande ngai ola alla mine jondi malo ni shababute ni tunye ngon fo vie kona viki ni tunye aleka no robla e bikle gaina frabana kauka doni frabana kauka musafu jalo frabana kauka doni asanjalo de igaro ka foni tunye viki kale ka kuta ni ka daka na bikle gaina ambe ani aka kalande umbela jenen soro ni ka ufoye ni watina karo ka fo sheko musafa jalo sheko musafa jalo ambi dan yoron na abi musafa jalo ale ka barogonka ambi je ka siradi bobo blo ale makoto de ngaba kuma be kulugo kala wa sengene kana wote bongana mu wala koro bangoro jabo wala mana mintro botrege ne pelengana blo sheko blo ni ale de mangaye kone baba na ngoni tiki yere kone ni ale de mangaye kone pelengana blo ni kone bobo blo ni ale de mangaye andan de adama nungala mabugni ka ufe muri kani dallu kone sheko roba nyman hakli nyma kone alega ngone bote na mu vim arama nungala seukat seu dugulende anga ni ndale maba ko kuluge sula ko ni nyata wana nta ne masije bekle gaina akake nyina fimbo ina akase ku koroman doni nigeta nabi doni sanga woro bunyango dozo koloni so de nyoye kungo kolo shitigi ko koloni no de nyoye wila wala yo nana mina wala yo ana tama hello ba wacha baga chewu bonyona segu jojo bayo ingana mu Izana sujo bayo, izana tungata kulibana sujo bayo. Ingana mu, wara mana mizro, awara mana mizro katrege. Mulesi besumaya nasi, mulesi besuya nasi. nyongo ko kuma ani nyongo na gushi ba Kolile kramo kolile mude bola nyongo panani ngo wara mana mizro awara koro mana mizro batrege Sandro wara koro banguro saho wara mana mizro ojongo hele bi wache baga chungo wanona wara mana mizro awara koro mana mizro utrege jo ekra fene ma fwe nga sera doso ngone animatero ani doso jeli anga tonu manu no wolo makabonyo anate shengola no angu wolo makabonyo anate muno musika kokla muno musika koma lo façon ni baso la kone kakla kabuna maden wora uta kaketi wi wal makaketi bemba wi asira tango lo wolo makabonyo beta komi beta nyoro wa be makla beta shido sababu nyuma tiki mansa ya nona aduso fori ya nona alega ngoni bote na mungone bende ngawala kungo ya mare baba kugulu kesula mwana yo angatama ema ni ko ne ka trabu mansa ufanu ko lo bonyana nebe gama de une kofiye nebe solba foma de une kofiye solba foma kun fale de une bolu de kofiye mo boni zuma na kone Alo kera de me bado e bagari sangare na marafa mama kaka kufanya wando e bagari sangare na marafa mama kaka sababu nyuma do e bagari sangare na marafa mama nana ya kale nana mina nana ya kale ala ngone boya nona ngono de melu bonde ana gala mu bonde
Banan dugulen denw bi tile kɛ in na n b'aw fo kɛ. Jiritigiw ko tɛ wa turabotigiw ko tɛ wa dalunfin kiritigiw ko tɛ wa Modibo ni Sumana kɔni Alhaji Soliba Famadenw Gamaden ɲɔgɔn ye balew kɔni funankɛni fitinin minnu ni dɔnni n'u dakan dalen bɛ i k'a fɔ Ɲamakɔrɔkaw fɛ Bamakɔ Buguni ka denw don olu ko k'olu tɛ se ka bonya Buguni ma u tɛ se ka fisaya Buguni ma wa u ma ɲinɛ Buguni kɔ abada soma dilan somaw Bakari Sangare Namara Fama ne badenw ko tɛ wa ne dɛmɛbaw ne ya kɛrɛfɛ ne m'a fɔ ye n ko ni fɛn min ye ɲɛ dɔ ka ɲɛbɔ ɲɛciko de b'a kɔnɔ ne ye Modibo ni Sumana ye kungo ka tila k'u ye so ka tila k'u ye mɔgɔlandenya la ka tila k'u diminen ye k'u nisɔndiyalen fana ye ko mɔgɔ sɛbɛ ko ye ne ye kɛrɛfɛ ka tila k'u fana ye tulonkɛ fana la kabako a tɛ tɛmɛ nin kan dɛ awa ni Fatimi cɛw ko tɛ wa ba mun burankɛw ko tɛ wa Pima Musa Fɔnba bɛ yen musokɔrɔba ɲuman in dalen tɛ ani dɔnni gama ɲamile kɔnɔ musokɔrɔba ɲuman min n'a tɛ ɲinɛ a tɛ sɛgɛ wali yɛrɛ dɛnna dɔn ni wali dɛnna dɔn ale bɛ donsoya in kunun n'o ka tila k'a bi dɔn bari sabula Soliba Fɔnba ni o ye anw fa ye ale de sɔnna ka donsow ladon ka donsokɔni fɔw ladon o bɛɛ kɛra musokɔrɔba in ɲɛna a bɛ se ka bilasirali dɔ kɛ bi kɛ e m'a ye ni fɛn fɛn fɔra a ye a b'o tiɲɛ jɛrɛn a b'o ta ni k'o yira i la kɛnɛ kan paraki bari sabula a kɛra ale ɲɛna de o a mura adamaden ko n'i kɔrɔla ko k'i kunna diya kɛ e bɛ se ka ko ka ko caman na kan gama ɲamile ta kɛra o ye Seydou Konare gama ko don ko Namara Fama ba t'ale bilen dɛ k'a kɛra buramuso ye ko Bajalo ba ye ale bari sabula ko Bajalo fa ko y'ale kɔrɔkɛ ne ko ko in gɛlɛyara dɛ Seydou Konare nka o don kɔni u ni président kɔni jɛnna ka ne kɔni minɛ boisson kɔni sanna a don ka tila ka ji fana san bon fana t'a dɔn fɛn wɛrɛ min fana bɛ yen sa n'o kɔni bolo dalen kɔni bɛ ko kɔni donsow ni ko aw dansɔn ni tun ye yɛlɛ ko karamɔgɔ Laurent Jacques Kulubali Sikasokaw fɛ yen an b'a sɔrɔ ni k'a fɔ karamɔgɔ Laurent Jacques Kulubali an b'a sɔrɔ k'a fɔ k'a ni ko k'a dansɔn Isa Jara BGN Univers ɲɛmaaba Bugunikaw fɛ yan kɔni Musa Jara denkɛ dankɔrɔba in b'a fɔ Abo tereke ni tun ye pelengana bulo k'a ka fɔ Segu bulo ni tun ye ale ka nɔrɔbila dɔ fana ye Bikiliga in na halisa ani Segu bulo bɛ ɲɔgɔn fɛ a ko cogo di Bikiliga in na Mani ni Wasolo donsow Segu kaw ni kaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ni ka aw bɔ ɲɛnafɛ mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn ye an ka taa Seydou Konare bon e ne ka donso kalandenya ko in kɔni ma se ka ɲɛ dɔn Bolakɔrɔ Seydou kɔni ko n'an kɔni taara kungo la Seydou Konare k'an ka hakili kɔni to a la dɛ ko ni sukura ko mɔgɔ kana mugu ci fɛn finman na ko lɛ kɔni don bari sabula ko denso dɔ b'a sen fila kan ko dɔ bɛna k'a sen naani kan dansɔgɔ ni ko dansɔgɔ Hey,
Ibaju deva, ni malajeli ge, namaju deva, biga saragabo, ni masaragabo, ni malajeli ge, ni malajeli ge, ina saragabo. Nyangara na boye, nyangara boli na boye. Boli bibo ye, nyama do boli bibo ye, aganama. That's all. No biye ngaye, no biye ngaye, no biye. Mama jabora jaba. Masarakabo ne krafe ne tunye seku dugulendew ne tunye awtay bi sewka donso ani seku bamankan ne joloko wabaw karo ka fo ne tunye olude tay bikle gayna ka donso de na ba klen bela jene ne ka olubo nyana fina kren nyana nga cekoro bañma adama nunkala karo ka fo murke adama klubali karo ka fo buguni troka bugula kaw fe dangoro bañ ninka ale nyana fimbo barsabla ale kote koni ale yenduma nunu medro abale hakliti afala barsabla ni wati nunu tunga di seku kusebe yoro sidibe anga tienne ka jigi nyine More fatiginu na marade song magajalon gulumbe famango Garamola na maramani kubongolo ni famango Dozulu na marade song dozulu nguloni famango Garamola na maramani kubongolo ni famango Garandelu na maramani obawangolo ni famango Garamola na maramani kubongolo ni famango Alu trawale na marade song alu nguloni famango Garamola na maramani kubongolo ni famango Mama rosiribele na marade song magajalon nguloni famango Garamola na maramani kubongolo ni famango na maramani dozulu nguloni famango Garamola na maramani kubongolo ni famango Mamiri balale na marade song kubongolo ni famango Garamola na maramani kubongolo ni famango na marade song nguloni famango Sima sanjale na marade song mansanja nguloni famango Ko brosa le na marade song ma brosa nguloni famango Chefala le na marade song chefala nguloni famango Sane katune na maramani katunguluni famango Ababa jalo le na marade song Kanyandigi bala Jigi Aidi mangala ne benjigi
cɛkɔrɔba jigi sira yɔrɔ aa Mbolo lazo madagale sire majaro libai lo bili adwi le manga Chokoro batre dunia kono aa ne kɛra fɛ an k'an jigi o yɔrɔ ɲini kɛ Masake ma dimuro chokoro bana dinga klimuro jigi taba ye jɔnw ye jigiya yɛrɛ fana kuma fɔ b'a ye jɔnw ye wa jigi yɛrɛ fana lawaleya ba fana ye jɔnw ye bari sabula jigi kuma fɔ ba de ka ca nka jigi taba ti bɛɛ ye wa jigi yɛrɛ fana waleya ba in fana ti bɛɛ ye Mbaji na jigi heba wa bɛɛ yɛrɛ fana ni jigi man kan han Ga wakati bala sire Ita wili ke jigi nyini yade satumana akase ne bara sa jigi tila ne yɛrɛ fɛ dɔnnibaa bɛɛ tɛ se ka kɛ bunadamaden jigi ye bi Ni dunia wa donso yɛrɛ fana bɛɛ lajɛlen tɛ se ka kɛ k'a fɔ bunadamaden jigi ye bi bari sabula diɲɛ yɛrɛ tɔ kɛ n bɛ nata wagaso de Bla ko te bashede e ma ye ko ni sɔnbaga natari la Ne dɔrɔn wata wula fan la anu walima ko ni ladiya bɛ hakɛ to ɲini ni i sɔnbaga natari la walima i dilanbaga fana mana nata i la dɔrɔn i dilan man di bilen Ba jengo la segere Ako mene bimba jengo la le ni na lai maga ala kama akira kama kai kai jigi ah Ko warabile nguru mage Ako warabile nguru le ni na maga ala kama akira kama kai kai jigi eluno jigi Ko gonguru segere ako gonguru ni na lai segere ai kai kai jigi ala kama akira kama kulundo kai kai ne jigi ala Ko le fili ba segere ako le fili ni na li segere ala kama akira kama kai kai jigi Le fili wo ile bila kuruno kuno mana kuma yi danne wuli ka bonda fe bila kuro ko mana kuma tere ah ne wolo fana ne bila ko ne ko wanjigi ni kale satu mana ko na ne bila jigi ni na dunia le fili ka bila kuruno mafuka dia ba ne be ke jigi ala Chabakora jigi ndande balola Ulo fata ya malugu ne chana jigi sanye dunia Moka jigi mina saila no walele Musa Watara ne yanye ka yɔrɔ siribe ka nin juru sen n'a ka nin kuma se dɔnkili duman ye ne yanye ka nin tɛ waati min na ka munumunu donsow kɔ an bɛ jigi dɔ de nɔfɛ Banangoro ka ya nyana ngoro ni wala ala kana maa si jigi Ne ntanya ka nyana ni wala Nyana ngoro ni ngoro jigi ki sara Foga ni aba nyana ngoro ni be jigi ni yere Banangoro ni nyana ngoro do wuli ni ke babli de nyana Ne na jigi ki yere ni yɔrɔ siribe y'a jigi kɛ ɲinankɔrɔ ye bi tile kɛ in na kɛ an b'a munumunu bi k'an tɔgɔma walima k'an ŋunuma walima an bɛ se ka mobili ta an bɛ se ka avion fana ta ne kɛrɛfɛ k'an jigi o yɔrɔ ɲini farafinna ni farajɛla minnu y'a ɲɛ an ye kɔni ka sɔn jigiya ma ka gɛlɛya fara nɔgɔya ma n'u jɔlen don an kɔkɔrɔ o jigiw de ko don bi tile kɛ in na Dore faytiri ma bulu la jiro na mosuma Jina sago elebla holono munun kuma yida ne ako kuma jugutana ne fa ko fini kungwele ko fini sele kalima Ibrahim ko fini sele kalima saya akode kune kenji ginyine yala Ne baranji ke akone sona jige ya jige te fama usumane sere fu ke ne wala la ne nanji ke Jamana ke muriya do ne nanji ke re Tabane ga ya kala ta muri usumane sere fu jamana ke muriya do ne benji ke dunia Ni na ne jige fa muriya do dunia Sakweni wala ayisa sakweni wala ibe bonne ko tan jigi dunia jigi yekene ni ga jigi yale kyammo kala ta muridu ne ko tan jigi kayala
jamana ka loni late isabe fo jamana ka loni na uzmani terifo jamana ka ala bato do dunia kono fadi amangane ne benji ke yani kiyama abara bone godo jigi kai na fulu kuta abara bone godo jigi kai afuru musu kuta abara bone godo jigi kai mobili kuta ake janto ne dire fo kono do dunia di jigi bayre kabako jigi taba ye le godo jigi kai jabo fara bana muta fa jalo ni su abara bone godo jigi kai muta fa jalo ni wala kabini ngadu ni ada fara bana ka ya muta fa jalo muso ba ko jenta ma ko ma ya de ne ko ton jigi asababu jogo di dunia ne ko ton jigi yala dere na jiro na me ngomi nga ya jara ke tere bariga jara ke tere ne ko ton jigi ko ton jigi se ne ko ton jigi yele jigi te ba dunia abara bone be jigi kai Barago brase ne benjigi kayera namu gele amana na ne benjigi kaye namu negata bende namu ale jalo denge namu danso gominga ya jara gese do kaye sabari ne ko ton jigi ne grafe do fara ko ka be ko dia no ta te ko goya bekle gaina ay barika amore fala ko ne bajam bagayo dangoro bay ami fe kala je ni aya soro nab na tiki boko ni ye kana jigi do sai sabari kamale mo gambu ka bajam bagayo bekle gaina ami fe kala je ni aya soro nab na tiki bo kabako kala jam tiki mo gambu bagayo babara bone ko jigi kayeba nyame kita ngoni bola yetu kutala yalala nesiana sunganye siana sunyanila doso ka bikle gaina amina laje ni aya soro nab na tiki taba fana bo no te tiki kuma fo bade kacha no te tiki taba intibe ye polisi di dunia abuna na madende me bade kacha no te buna na madende tiki tibe wadu muna na madende fana somba de kacha oni ijigi ni de me ba fana tiki laburoni na jigi ke fembe sala ngolo na uradala jani madu na sukuma datu ibelu no tilikunanto ni madu no tilikunanto ibelu no uradato ni madu no uradato ibelu na fitri dato ni madu na fitri to ibe saputo ni ma saputo ibe jomre dibito mo ko brayo go bikle gaina amala je ni ani ko ni majara o karle nywana ni abasro nabna sika ke jigi tabai ni kera festival du songoni temene ba mako ka fe palais de la culture la bajam brayo mo ko ka nani sanji mo ko ka dangoroba mandengele ni kunguruni mandengka ka clé mandengka ka doniba bajam brayo go bikle gaina ni anse to ya ma kala je ni aya sro nakadi oni zaga ne ga ya ne banana baro chamange famano ngana baro chamange ne no ngana sumu chamange tolo ngona tolo me ogela ana chatmon chaman baro donzo baro me kangana dum chaman na toma baro chamange nona kangana dum chaman kan ko kenyoe katama era fana kan je kenyoe katama era fana kan baro nyoe akena groto kono ma be kuma ye suban kono kaya kono donzo baro chamange ne ma fe ngo chetki yakadi ni chewa suruntu kono suma den kishi kono sanangoro bakaw ka kishi yoro sidi be ka kalande ngono ane aruna dum ya ka kalande ngone kon nene be mugo manga brayo don ko jugu ba jam brayo ni ba don ko jugu note ba jam brayo manenka ka clé manenka ka clé ni kunguruni dangoro bado be on fe bugunia makare bal do kone suma ke franke ni fitini trabu jina bole mbale kone ane jiri doni kone anga donzo e wala na yakra fe na kara ko fo bul na flo buli di bale fana fe ala e jina bo franke ni minye ni fado ni bado kele men ka labo kone
soma kɛ min ma fila fɔ kelen pe subaga minɛ sinɛ u ni kaw ka sabali sinɛ ale kɛra jɛɲɔgɔn dɔ ye ayi a kɛra jɛɲɔgɔn dɔ ye mana donso ye mana dɔgɔma ɲɔgɔn ye baba ko ne mana donso ye mana mura ye donso jamu tɛ bana fɔlɔ lolama yango longone malolane ayi nɛgɛ kɛrɛfɛ ni an selen ye Suma Moriba denkɛ de ma Bajamba ye wanyura Naɲuma Keyita ka lagare ni an selen ye ale ma bi Moriba Bagayogo denkɛ Badian Bagayogo ni an selen ye ale ma bi kalajan tigi kɔnɛ ne kuma diyara n da an bɛ se k'a fɔ n ko Buguni dugulen de ye barisabula olu bɛnbakɛw de bɔra Keleya dugu yan ka t'u sigi k'a dɔn k'a fɔ Manden dugu jumɛn de ko don Kamalen Mɔgɔbugu olu de bɛnbakɛw taar'u sigi mɔgɔ maga ko mɛ makɛ ko ne ma ko Badian ɲɛwura karamɔgɔ Fabuguri Bagayogo o ye a mɔkɛ ye ka taa se karamɔgɔ Ɲanɛrɛbugu maga bɔbɔ wale mɛ ani Sirama Serima ani Fali ale bɔra olu de la mɔgɔ maga Mamadi do ani Keɲeba sugole mɔ Keɲeba ji tɛ o fa ye Bɔbɔ Bagayogo sugole i ka dɔn k'a fɔ dankɔrɔba in bɔra olu de la yarɔ ale yɛrɛ fa o ye karamɔgɔ Soma Mariko ye a hakɛ to i ni Soma Moriba Soma Moriba min ko fɔ kan filɛ ɲɛna ale ye donsoya kɛ ka kalagɛlɛnw gosi ka donsoya yɛrɛ fana bila ka kɛ i ka dɔn k'a fɔ kalajan filiba ye kalajan daba kɔni ka bunadamadenw ta ɲɛnabɔ turabu ni jiri la kɔni nɛgɛ kɛrɛfɛ ka tila kɛ Manden mi ka dɔn k'a fɔ magoɲɛ jiriba ye Manden fa kɛlen kɔrɔ kɔni k'a jɔ ale ye Badian Bagayogo de nana ta a nɔ na farafin ka taa dɔnni na o ye tiɲɛ kɛ mɛ n'i ye nansarawelenw dalen ye dɔnni na Badian Bagayogo ninnu sen b'a la kɔni dankɔrɔba in sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Sibiribugu ma Bamakɔkaw fɛ yen kare kolon min de jɔlen b'a bolo nansarawelenw fɛ ka d'a ma dɔnni yɛrɛ kɔnɔ cɛ bɛɛ t'a ɲɛdɔn bɛɛ tɛ se Mamaribugu dan Badian Bagayogo n b'i fo nin don nin kɛra festival dosogɔni kɛnɛ kan ko ni ma ye Somangɔni fɔ a ye Somangɔni fana tɛmɛnen kɔrɔ kɔ ko ni ma tilara ni ka donso juru fana fɔ a ye o bɔlen kɔrɔ ko ka tila ka jigiya juru fana fɔ a ye a bɛna se ka ko dɔ dilan bi wa ne bɛ fɛ k'a dɔn ni a y'a sɔrɔ n'a ka n bɛ fɛ k'a dɔn n'a y'a sɔrɔ n'a bɛ Manden n'o tɛ kamalen sinɛ dalen tɛ nin ye Bamakɔkaw fɛ yen o ye Manden ka kamalen yɛrɛ ye o tɛ kɔrɔbɔ n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ Badugu Jancoro don Badugu Mamiri fɛ yen a barika a fɛ ko la Bakari Sangare Namara Fama ye o ye sababu ɲuman caman di Namara Fama ma ka tila ka sɔrɔ ka cɔ jigi fana hali sisan n'i ye nɛgɛjuru sira kɛ kamalen sinɛ ma ko dɔ bɛ bɔ o kɔrɔ kɔni ne nin Badian Badian Bagayogo i ka di wa i ye cɛ dumanba ye wa ne kɔni b'a dɔn i ye donso ye bana donso ne kɔni b'a dɔn i ye kalajan daba ye i ka dɔn k'a fɔ ko i ye kalajan tigi kɔni nka ne kɔnɔna fililen don n kɔnɔna fililen don pewu ma fɛn ka ne dun kɔnɔnafili dɔ bɛ ne na Badian Bagayogo a tɛ fɔ antenne na ne ka di n bɛ fɛ jɛmukan in mana ban i ni ne ka ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛjuru sira fɛ n k'a f'i ye wa ne y'a f'i ye n'a bɛ se ka dilan i k'a fɔ n ye n'a fana tɛ se ka dilan i k'a fana fɔ n ye n'i ko k'a bɛ se ka dilan n'a ma se ka dilan karamɔgɔ Badian n b'i tɔgɔ tiɲɛ dɛ n'i ko k'a tɛ se ka dilan n'a dilanna n b'i tɔgɔ tiɲɛ dɛ barisabula dɔnnibaa man ca tuguni ne danna dɔnnibaa tɛ bɛɛ ye bilen mɔgɔ maga Badian ne wale mɔgɔ maga lome namana tɛ o y'a wale ɲɛna o y'a sɔrɔ i wolofa Mamadi ma ban mɔgɔ i tun ma kɛ kelen ne Mamadi tɛ so Badian ka ile bɔlen Keleya dugu ka Manden sigi sɛgɛrɛ Manden kɔnɔ n'i ye Jancori sigi na i sɔrɔ mɔgɔ maga nin bɛ fɔ somakɛw de ye fana gɛnɛ bɔnna ye balo dɔnni kɔnɔ olu ye kola gɛlɛnw kɛ ka kow ma lajɛ ne Janco in bɛ fɔ olu de kabako Janco in dɔnnige bɛ na nka n tɛ se k'a dɔn barisabula n ma Janco in dɔn ko kɛ barisabula n ma kɛ dɔnnitigi ye nka n fana ma fisaya n fana ma wa ni tun ye dɔnni in fana sɔrɔ a tun bɛ diya ye n ma kɛ donso ye nka n fana ma fisaya donsoya in fana ma ni tun kɛra donso kɛ o tun bɛ diya ye n ma kɛ jinɛtigi ye nka ni Ala tun ye jinɛ in yɛrɛ fana bɔ Bakari Sangare Namara Fama ye a tun bɛ diya ye kojugu barisabula ne ma fisaya ma kɔnɔ Badian ni zu ma dɔn ko ne fɔ kɛnɛ kan dɔnni na Badian ne kan fɛ ko dɔnni ɲafɛ ɲɛna ka sɔrɔ ka wala ne ɲuman ka dɔnni i ni ko Manden futinɛ yelen i ni ko
mande sababu tigi mbifu bajamba yogo de kodo mogo maga baja neura baja dunia borore nia danse de la re danso Congo debi mangolomba mogo maga baja baja kanine kono no nyezunima bajan jefrin so jiji bajan fika kuro gulen kila kilenye e wolo fa mamadi tezo danso a bajan izu nene mamadi no jegoro ba jabaro jamambage mugo mugo kono mamadi ga bone ma londola ako zara ngoro ba kono ngolamo zara ngoro ba kono ngolamo ala mana zo kira mana zo lundo bena la bulu molo ibe ke ngone fo kono de ni abe ko me o ya dro namana manande o ya bole nyana amogo maga bajande o ya bole nyana bobo ya sigi baga gele ko ne manyana wanda ularo oluni mbi de lo kelene danso bula ya dro kala za bagi maba mogo maga baja o ya dore wulo fa fa ule ma ban folo olone mbe de longele ne nga mogo maga baja ne menyini na folo la menyini zano na zone na agare ne kono no nye kono mae mamari zale manake ka mogo to baga yogo bona la mande ngono mogo maga baja agare ne kono no nye kono mae Kufa ulen zalengo nda uya vole nyana mogo tole manaka e brazone na igidele go rogene tana ngoroba kono e ngone vogo ne ma drugu so manake patmen drawo ko jugo va enya nda jile ya muzala muzamo no london na mogo maga baja andra zila zogele ngono mogo maga abajan da uya fole nyama abajan kono malame zara ngoro wa kono non me kono malame zuma de ne ke kono ngamono ngoni de la donne mo ma bajan amana boko begi bajike begi be majike do ifa ma barawre ke ni zonya lete bajan da uya fole nyama mo ma bajan amana boko begi fazia ke begi be majike koni majira anti mo maga bajan anta fashia doni fo ay bikle gaina mande dugulen kando e garo ka fo dugulen ga mi na bura balajimba aleda awango di garo ka fo mo maga bajama bikle gaina kadangro bay ka paru woni ka hakli tigi doni ka nyana fimbo mande fana la doni do so ngoni bela jene de buraina simbi ko ne
numudenuna suya benne numudenuna Sikatola ne krafe shuya bagara karo ka fo mugu magan bagayo ba mugu magan bajam bagayo go shuya bagalama ne krafe note ani fendo bangira mande ne ma fe ngo sankema yirika o sankema yirika kaba ko do de bena mande mimbe ko fo mugu magan bagayo do fana ye ramo bajam bi fo ne ye mande dugulen kan ye bi kabo karamo balaji mablo ni manyine mafle ne ye korom so denge aha ne manyine mafle ko ne ye korom so denge barsabla mande mafli ayrama mande koroma nyi mande kawtay alshini dembi fa faare fana bi dendo o tena muso yere fana be karo ka fo adum fana do dakuru jakele mafli yere ma fakoli kumani fakoli daba alifa jawara yenu di koloma beninu Yola kanda yere no di bereya benni no ko kanda manjugo kanda yere no di pamba sikatola tinya ye jigi de di kabako mama kanda yere no di benni no ko madi kanda yere no di sa benni no ko skay ramo jamanu mo kuniata Dinya jiginu mu Moga bajam baga yogo kone ni ata e bikle gay na kone mande ka ka kamle bien kende kayiri ken no ba di manenu musaba so fa doso de kodo toni kala tabako moga baga yogo bala kande la dulu kanya yembo sanama najma ka kle bi ni ata e la so ya baka to mu de no ma Suya tigi numudenune wala pomana la tunga yemolo majana suya wanu munule suya bagale numudenuma suya wanu munule suya bagale numudenuma la ngale no suya tigi numudenune suya wanu munule suya bagale numudenuma suya wanu munule suya bagale numudenuma Mono bala ni kana me bololo sanfela wala maliko ka ni maliko nanga foli be no bela jine mono yera fana bala ni kana manka fenyo saka bisheki ani kono to buruburu kele bugune jamana kana bugune region kono anga foli be ni dang roba no kelen kelen bela jine anga no ba fem be anda sira min to manda ma se min to ma ambi befo nentu ye mande foli bikle gay ka mo ma bajam baga yo ni kalle baru doni fo ba mako kawfe mamari bugo mande ndugulende kamale mo ma abi boyede dangro bay aka foli tiban longola no mulula longo bagale no munenuma no munune tebale no denima longo ye no mulu sabutigi ye no munenundi no munune tebale no denima suya no mudenone bagale no mudenuma no munune tebale no denima manenka aw niko aw danso anita anishishi yara wati ale to mancha tuguni sanga tambo yanku amanko do nyongana nage krafe ngabia kadanye anga bi baraw nyonkri ni yoro ina ka sababu ke yaro mura kelembe kan kanse bi kusebe jeka bara e damu ye aba jakte musuka aba radio arkansel directeur ale tumbe la ko shile bulongono kata se musa watra ale maya sama ke sinanguruni ya yakuba kamara non kelen bela jenet be la ko shile bulongono kata se radio arkansel chakela kelen bela jenema nage krafe ni kuma galama tu nyaw degeno balmake bagar sangare namara fama ne ba fo o ma o kambe dak ngore dak keneta ko wore ale keneka awniko aw danso ko oni tawni sici
abogare sangare nen nale sinta ne be ngenisu jugu baga be ngenisu simondi diamana nen nale sinta ne be ngene wala ula tigi nege tigi be ngene wala nen nale nangama be ngenisu kono ka nen nale namara be ngenisu bugu nen namara ba ma ne wale sinta ne be ngenisu ara jore gazelila nen nale namara be ngene wala bore ba kumbo nyago nen nale sinta ne be